actu filɛ jama bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma aw bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kan an bɛ talata dunya la octobre kalo tile 5 san 2021 kibaruya min b'an bolo ka dɔ kulo kan bi yɛrɛ ka fɔ k'an ka filinitigilakaw olu kɔni y'u cɛsiri kosɛbɛ n'o ye an ka duwani mɔgɔw ye Gandian n'a Malabolo la Gandian ale kɔni bɛ Buguni région kɔni kɔnɔna la Gandian kɔni ye Buguni cercle dɔ kɔni fana ye a yɛrɛ ka fɔ ko o ye bureau de douane min kɔni bɛ yen nɔ ko depuis o bureau douane mɔgɔ kɔni bɛ yen nɔ ko yuruguyurugu ani ko caman kɔni ko o dɔgɔyara kosɛbɛ o kɔnɔna la a yɛrɛ ka fɔ k'u kɔni ye million 40 ni dɔ kɔni bɔyanko minɛ passager dɔ la o kɔnɔna la passager kɔni ma se ka kumakan jɔnjɔn foyi yiru la min b'a yiru olu kɔnɔna ka fɔ ko wari kɔni tɛ yuruguyurugu wari ko wa wari tɛ wari suɲɛni ye ko cɛ kɔni ma se ka kumakan jɔnjɔn foyi d'u ma u ye cɛ kɔni minɛ contrebande la Gandian n'a Malabolo la Gandian kɔni ye frontière ye Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ kibaruya min b'an bolo ka dɔ kulo kan a yɛrɛ ka fɔ Buguni Malabolo la tuguni a yɛrɛ ka fɔ ko Kɔlɔnjɛba commune dɔ bɛ yen nɔ n'o tɔgɔ ko Fakola mɔgɔw kɔni olu kɔni bɛ fɛ u ka yɔrɔ kɔni ka yɛlɛma ka kɛ cercle ye ko a ka bɔ kominiya la ko olu tɛmɛna kominiya kan olu kɔni bɛ fɛ olu fana ka yɔrɔ kɔni ka jate cercle fɛ mankan kɛra a ko la kosɛbɛ a yɛrɛ ka fɔ Jalakɔrɔbugu mairie ale kɔni ka quartier kɔnɔ mɔgɔw kɔni t'a fɛ cogo si la u b'a la ka cogoya sugu bɛɛ kɛ u b'a gɛn ka bɔ Jalakɔrɔbugu mairie la cogo min na o kɔnɔna yɛrɛ la a ye jateminɛliw kɛ ko a quartier kɔnɔ mɔgɔw kɔni population kɔni bɔra ka marche dɔ kɔni kɛ o ko kun kan a yɛrɛ ka fɔ ko mairie kɔni b'a la ka bɛnkanni sugu bɛɛ ta ka Jalakɔrɔbugu kaw sɛgɛrɛ ko a da bɛ titre foncier ɲagami dɔw senfɛ a b'a la ka mɔgɔw ka kaburu feere k'o kɛ du terrainw ye o y'a yira ka fɔ fana ko wagati dɔ kɛra a yɛrɛ ka fɔ ko Jalakɔrɔbugu mairie n'o ye Misugino ye wagati dɔ nana kɛ k'a donna du bɛɛ kɔnɔna la k'a yɛrɛ ka fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ka 50 ani buruburu ni boyanko sara ko olu yɛrɛ t'a dɔn o wari yɛrɛ kɔni taara yɔrɔ yɔrɔ la ko barisa olu m'a nafa ye logements sociaux Alfaruk min fana a yɛrɛ ka fɔ ko yuruguyurugu kɔni kuma cayalen olu fana maaw ka yen nɔ barisa logements sociaux kɔni dabɔra maaw ma logements sociaux kɔni dabɔra maaw kama maa minnu ye cɛsabatɔw ye ani maa minnu kɔni ye handicapés ye a yɛrɛ ka fɔ ko logement 100 ko kɔni kile kɔni kun kan ka di olu maaw ma ko o kile 100 min kun kan ka di ye maaw kɔni ma k'a yɛrɛ ka fɔ ko o kuma kɔni ko o ko kɔni ko o jɛlen tɛ hali fitini ko barisa ko yuruguyurugu kɔni kɛra o kɔnɔna la logements sociaux min fana kɔni yirala ka fɔ k'olu maaw yɛrɛ 2016 kuma na k'u ye 1,600,000,000 kɔni di ko k'a di cɛsabatɔw ma falatɔw ma ale ni handicapés ma barisa pour que olu ka se ka u yɛrɛ madɛmɛ o kɔnɔna la an kɔni témoignage dɔ kɔni sɔrɔ o témoin dɔ kɔni y'a yirala ka fɔ ko in daminɛ kɔni na k'olu kɔni kun nisɔndiyalen don kosɛbɛ logements sociaux ko in na ko barisa k'a kun bɛ na olu lafiyali kama k'olu kun bɛ yen nɔ maa kun b'olu cɛla maa minnu yɛrɛ kun tɛ so yɛrɛ kɔnɔ olu kun bɛ si bɔlɔn fɛ ko nka ko logements sociaux ko in kɔni fana k'a kɔni kun bɛ na kɛ ko ɲɛnama ye olu ma ko mais k'a yɛrɛ ka fɔ ko a ko kɔni ŋunuŋunuŋu kun cayara barisa jɛlenya yɛrɛ kun t'a kɔnɔ ko maa minnu kun bilalen don a ko ɲɛma k'olu de kun ma kɛ maa jɛlen ye k'olu yɛrɛ kɔni kun bolo k'a furu ɲɛna k'u k'a kɛ cogo min na ko a ma kɛ o cogo la ko barisa ko tɔgɔ dɔw kɔni kun dira maa kɔni ko barisa maa dɔw kɔni kun sugantira ko tile ka di bɛɛ lajɛlen de ma kelen kelen ko o ko kɔni fana ma bɔ a sira fɛ wa o cɛ in kɔni y'a da ka kuma kan ka fɔ ko n'a fɔra k'an ka autorité maa minnu yɛrɛ kun kan ka an dɛmɛ nin ko in na pour que ka fantanya dɔgɔya jamana kɔnɔna la ko n'a fɔra k'olu yɛrɛ de kun ye ko in jubaju ye kɔni ye ko ale kɔni t'a dɔn an b'an ko min ka taa an jaabi Algérie Malabolo la a yirala ka fɔ k'olu kɔni ka maaw kɔni diminen don u funtɛnilen don Faransi kɔrɔ kosɛbɛ ko barisa k'olu fana ko Faransi kɔni fana ka avion kɔni tɛ jigin olu ka dugukolo kan bilen nɔ olu bɛ ka caya kuma bɛ ka caya dɔw yɛrɛ b'a la k'a fɔ ko a tɛna kɛ k'i b'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kun bɛ ka Mali de kɔnɔ pour que siri ka tigɛ a bɔlen ma fɛ ko Faransi kɔni ka siri tigɛla Afrique kɔni kɔnɔna na barisa u bɛ Afrique jamana na u bɛɛ lajɛlen kɔni tila bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ kɔni u ka taa ka b'u ka jamana kɔnɔna na a yɛrɛ ka fɔ ko pour que Faransi yɛrɛ ka se ka don Mali kɔni nord kɔnɔna la k'u kun bɛ tɛmɛ Algérie de fɛ ko jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko opération Barkhane yɛrɛ kun daminɛna wagati min na ko pour que u kun ka se ka don Mali fɛ k'u kun bɛ tɛmɛ Algérie de fɛ pour que ka se ka Mali yɛrɛ kɔni nord kɔni sɔrɔ cogo min na ko nka k'a yirala k'a fɔ ko papier jɛlen foyi kun tɛ yen nɔ document foyi t'a yira k'a fɔ ko o ko in yɛrɛ kun ye ko jɛlen ye ko wa ka a yamaruya dilen fana kun t'u ma Algérie mɔgɔw kɔni ko k'olu yɛrɛ fana bɛ fɛ k'u ka yɛlɛmayɔrɔya ta ten sa k'olu fana bɛ fɛ k'u ka décision dɔw ta ka sɔrɔ Faransi yɛrɛ da ma don a la ko wa ko nin y'a décision fana talen ko Faransi ka avion k'a tɛ survoler Algérie kɔni marabolo kɔni na bilen o b'a la ka ko sugu bɛɛ boloda pour que dɔ bɛ se ka fara u ka sécurité kan cogo min na laseli minnu kun b'an bolo ka d'aw ma bi o de ye nin ye an b'a fɔ aw kan mɛn